Renouveau FM lamɛnjɛrɛ jɛkulu Mali kɔnɔ Mali kɔ ka aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma. Aw minnu sɔgɔlen bɛ an na sanga in kɔnɔ ka aw fo ka aw waleman dɔn. Birikokaw n'o ye sirakɔrɔ ye ka aw bɛɛ lajɛlen fo. Gumankaw dugu 12 Kita commune 33 Kitakaw aw ni sɔgɔma. Kan kɔtɔrɔmabɔ ka se Karta ka Kartakaw fo. Ka segin kana don Filadugu. Filadugukaw aw ni sɔgɔma. Filadugu a dugu 62 k'aw bɛɛ lajɛlen fo. Fɛn min ye APCAF président ye n'o ye Mamadou Zoumana Sidibé dɔw ko Mamadou Z. Monsieur le gouverneur de la région, l'ex-gouverneur de la région de Kayi, l'inspecteur général de police i ni sɔgɔma. Ka aw fo ka aw waleman dɔn. Maa ko sɔgɔlen ma na sanga in kɔnɔ aw bɛ yɔrɔ la ka aw bɛɛ lajɛlen fo. Kasaro an ka cɛkɔrɔba bɛ ka an lamɛn sanga in kɔnɔ Sambu Jakite dɔw ko Samuni. Nema FM technicien na animateur ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka taa se lamɛnjɛrɛ jɛkulu ma. Ka bɔ Kasaro kan an kolonkolon ka don Kati. Dugu fitini duguba. Ka se dɔn na commandant Fode Kone bɛ ka an lamɛn sanga in kɔnɔ an b'a fo. Brigade commerciale la Amen Dumobe ana jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ka aw fo. Ka se kan Sunjata Keita la an ka sɔrɔsiw bɛ an bɛ aw fo. Yani an ka don sɔrɔsiw ka tariku kɔnɔ ne teriw yɛrɛ bɛ Kati. Bɛbɛlɛw dalen bɛ Kati minnu t'a tu ka nɔ an b'u fo kɛnɛ in kɔnɔ. Commandant Christophe Dambele tulo bɛ na an b'a fo an'a ka denbaya Kati. O Kati kelen na lieutenant Seba Jara a bɛ ka lamɛnni kɛ Kati an b'a fo ka taa se lieutenant Cheikhna Sebi ma. Mon lieutenant aw ni sɔgɔma. Adjudant chef à la retraite Fuseni Jara Fos aw ni sɔgɔma Kati. O Kati kelen na ne ka cɛkɔrɔba bɛ adjudant chef à la retraite Mayan Samake an'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Kati k'aw ni sɔgɔma. Ka yɛlɛn ka se direction centrale du service des armées DCSA capitaine Abdraman So an'a jɛɲɔgɔnw bɛ Katikaw n bɛ aw fo. Katikaw n b'aw fo. Kan Sunjata Keita n bɛ jɔda la ka gardibuw bila. Gendarmew bɛ polisiw bɛ gardiw bɛ sɔrɔsiw bɛ doyens bɛ ka taa se eaux et forêts ma ka taa se protection civile ma. Nin bɛɛ lajɛlen golo masiri tabaw don. U bɛ lamɛnni na sanga in kɔnɔ Kati. Ka gardibuw bila kan Sunjata Keita da la k'an kolonkolon ka se Kuluba. Point G i ka fonya bala ne balimamuso bɛ lamɛnni na. Madame Fanta Maïga Kuluba Point G. Ka jigin ka bɔ yen i ka fonya bala kana se kan 3 la commandant Issa Tangara bɛ lamɛnni na an b'a fo. Amdalaye n bɛ se ka fɔ Bako Jikɔrɔ ni ACI capitaine Amadou Konare bɛ ka lamɛnni kɛ an b'a fo. Madame Konare Lafiya Jara a bɛ lamɛnni na. Bako Jikɔrɔ ni para belebele in dalen bɛ an'a ka denbaya. Belebele in dalen bɛ i b'a fɔ ko Dakan général de corps d'armée Amadou Aya Sanogo mon général i ni sɔgɔma. Kan kɔtɔrɔmabɔ ka se Kati fɛn min ye président Cheikh Oumar Keita club des amis du général Amadou Aya Sanogo an'a ka tɔnden bɛɛ lajɛlen ka aw fo. Baba Traoré club des amis du général Amadou Aya Sanogo ka aw fo. Aw minnu bɛ ka lamɛnni kɛ sanga in kɔnɔ état major la belebele in général de division Ibrahima Dairo Dambele ne yɛrɛ tɔgɔman don mon général i ni sɔgɔma. Capitaine Arama Keita bɛ ka lamɛnni kɛ aide de camp
du ministre Ibrahima Derou Damele. Monsieur le ministre Inisuma. Ayandisi Goussi. Amandisi Goussi. Alisini Disibe Goussi. Kasababu ke fendamado. Fasso kanu a mimbe chakrobaina. Fasso kanu katase aka horoya naka dambeya. Katase aka mirinama. Sini mimena fone koy. Mimena fone deunye. Ibrahima Derou Damele Inisuma. Neta temo koy de. Kan kolongolon ka se général de division Salif Traoré amba fo kanen kono ka wole mando commissariat chama sur la Mali kono brigade gendarmerie chama jora Mali kono minaw nyina ka di la kana tigla mgoma Salifu don temenuna aya ke jamana nye. Monsieur le ministre ni sokoma attaché Mamadou Doumbia be ka lamenike amba fo kanen kono ka wole mando. Président Aliou Badara Nana Kassé, honorable Aliou Badara Nana Kassé, Anjigi Mawaro, Sabula don temene la kiri bunda kunka, Mau sur la ambulokoro munumbe tianfo dambe kono, munumbe tianfo, Fasso sariya e mifo, ko ka sariya tege okono, ka tege Fasso don togola, Aliou Badara Nana Kassé, Conseil national de transition AB, Amasran, Anjigi Matre Sabula man la drube akono Conseil national de transition ma onisoma ne ka nyama rebe Dramane Alou Kone ka fo kenen kono ka wali mando ka boye katase Maliki Koulibaly ma maître Maliki Koulibaly oh alibi ko Anjigi bi kande a rapport du vérificateur général munun dira munun bi bulokoro. Le ministre de la Justice, garde des Sceaux, Mohamed Sida Diko, o Anjibe Aukan, Sabula, Fantani Kule ka hake, ayo nyini ka di fantauma, jimanenka lafia. Foy manjugo jimanama, foy manjugo jimanama marabagama, hake, no ye fantanka hake, aya nyini ka di ama, munu ye Fasso na fulu traki. Ayo wule kiri bunda Kunkan kiri katike. Ayu wele Fasso tamme bulbulo ukadi neta hagle jigin émission Fasso Kunkan kena dayele na Fasso deun ka aw bela jelen fo ka awole mando sanga ngono madame Koulibaly Bintou Napo asigira atebe ngela ne togo sori Ibrahima Diallo émission togo Fasso Kunkan polsu sira kena kono kaba krenkrenyala président du syndicat autonome de la police du Mali nyema be ambolokro adjudant chef hakila odu Adjudant, d'accord. Donc, ne tarakosobe. Adjudant, Buguna Baba Damele. Anye wole bla ama. Anaka jama sira ambulokoro kaba. Donc, unana ubela nyafolike. Ka aufo ka wole mando.
Ni cɛ Sadio Isiribe ko ale bi Alahu Tala ka kanu to ani ɲɔgɔn cɛ ka aw hakili jigin faso kunkan a bɛ kuma di syndicat jɛkuluw ma a bɛ kuma di association ma ka kuma di maa tɔɲɔlenw ma maa minnu bɛ i ka faamuya bala n'u kumakan tɛ se yɔrɔ min na radio Renouveau FM kɛra sababu ye ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen a ye na min bɛ an fɛ bonya ani karama kɔnɔ an k'an datigɛ diɲɛma ka mɛn diɲɛma kɛ a seere ye o hukumu kɔnɔna la an ye wele bila syndicat autonome de la police ma sɔgɔmada in na ɲɛma sira an bolokɔrɔ Buguna Baba Danbele a bɛ an bolokɔrɔ an ni a bɛna jɛ ka masala kɛ miniti 15 ɲɔgɔnna kɔnɔ ka taa se miniti 20 ma n'o tɛmɛna ka bɔ ye général de corps d'armée Amadu Aya Sanogo bi y'a kunɲɔgɔn ye segukaw kun ye wele bila a ma i ka fanga b'a la ka daminɛ Segu bugudaw la ka taa se a duguw ma ka taa se a arrondissement na cercle ma ani Segu dugu yɛrɛ ka taa se Bamakɔ ani Kati jama bɔra i b'a fɔ dakɔnɔ ye k'i kun da Segu kan ka taa général de corps d'armée Amadu Aya Sanogo ka taa kunbɛn bi y'a kunɲɔgɔn ye a ye dantigɛli min kɛ kɛnɛ kɔnɔ ni Alahu Tala sɔnna ma Amadu Aya Sanogo an bɛna a lamɛn ni jamakan in kɔnɔ n'o bɔra ye Imam Mamu Diko a bɔra ka trophée sɔrɔ trophée min fɛn min ye organisation internationale des droits de l'homme o maa dɔw ye wulikajɔ kɛ ka trophée ta ka di Imam Mamu Diko ma a fana ye dantigɛli kɛ kɛnɛ in kɔnɔ a mirinata ye trophée la min ye ka taa se wulikajɔ dɔw kɛra au conseil islamique yɛrɛ fɛ Mamu Diko a ye a hakilina fɔ trophée ko kan ka hakilina fɔ wulikajɔ min ni au conseil islamique du Mali n'a y'a ta ka ɲɛsin dɔgɔfiri ani farabugukaw ma ni o kɛra sababu ye lafiya kana ka se nin yɔrɔ kofɔlenw na ni thème saba in ni Alahu Tala sɔnna an bɛna bilasirali kɛ ka hakililajigin kɛ kunɲɔgɔn in kɔnɔ min fɔra jamana kɔnɔ min kɛra jamana la ka tila ka kuma di aw ma an ka ɲɔgɔn bilasira bonya ani karama kɔnɔ maa welelen sira kɛnɛ kɔnɔ Ajidan Buguna Baba Danbele i ni ɲankuma an b'i fo k'i waleɲumandɔn sanga in kɔnɔ i bɛ faso kunkan kɛnɛ kɔnɔ an ta ye fasoko ye an bɛ syndicat autonome de la police du Mali an b'u fo u ka wulikajɔw la wagati wagati ni wele bilali ma kɛnɛ kɔnɔ i bɛ se kɛnɛ kɔnɔ an nisɔndiyalen don bisimila sɔgɔmada in na i solila ka don Renouveau kɔnɔ dantigɛli ye jumɛn ye ok sɔrɔ n b'i yɛrɛ fo a diyara n ye k'i waleɲumandɔn k'i barikada kosɛbɛ i bɛ faso baara mun na dogolen tɛ mɔgɔ si la parce que kunnafoni de ye fɛn dɔ ale de bɛ mɔgɔ fa ka sɔrɔ fɛn ma bilen da tiɲɛ ni samedi sera an bɛɛ bɛ kɔrɔtɔ an b'i lamɛn pour que an bɛ se ka kunnafoni balamaw sɔrɔ i ka kunnafoniw ka ɲi n bɛ profiter k'aw ka arajo ɲɛmɔgɔso bɛɛ lajɛlen fo o tulo bɛ foli kana ka techniciens bɛɛ fo ka journalistes bɛɛ fo en même temps ka Mali journalistes bɛɛ fana fo bi ni an selen yan parce que an nisɔndiyalen don alhamdulillah ko ni syndicat n'i b'a kɛ a bɛ fɔ fɛn minnu ma ko revendication i bɛ taa sɔrɔ e bɛ laɲini kɛ mais k'a lawaleyali o bɛ dɔ de bolo hali n'a sɔrɔ waati dɔw basi ka kumu n'a ka kalan ni fɛn dɔw fana kɛra waati dɔ a kan ka na fɔ jamana kɔnɔdenw ye minnu y'i lamɛn kunun pour que u k'a dɔn ko bɛ niveau min na o kɔnɔna na yanni n ka don babu kɔnɔna na n bɛ an ka polisi ɲɛmɔgɔso bɛɛ lajɛlen fo o ye laada ye o tulo bɛ foli kana ka daminɛ bandaw la ka na se an ka minisiriso ma Modibo Kone ka se directeur min bɛ yen bi Sulemani Traoré a n'a ka adjoint chef d'unité bɛɛ lajɛlen syndicat fɛn fɛn bɛ polisi kɔnɔ komi e famana dɔɔnin an bɛ 12 la bi n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen kosɛbɛ nin bɛɛ ye démocratie ye nin bɛɛ b'a kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ fɛn o fɛn ni fɛn tɛ fara kan o b'a jira k'a fɔ k'a man di mais sous-officier bɛɛ lajɛlen fo o tulo bɛ foli kana o de tun ye folikanw ye ka o ɲɛfɔ fɔlɔ yanni ka question poser d'accord Buguna Baba Danbele an y'a ye k'a fɔ don tɛmɛnenw na i ka wulikajɔ barika bonyana kosɛbɛ fɛn min ye polisilakaw ye k'a fɔ aw fana jɔyɔrɔ ka bon faso jɔli la sabula ni maa min ko lakana o bunakun kan polisi i b'a ye ɲɛfɔlɔ kan o n'a ta o ta degun caman tun bɛ aw kan dɔw bɛ i ka fanga bala u bɛ baara daminɛ ka taa se retraite ma fɛn min ye suturali yɔrɔ ye ka taa denbaya kun sɔrɔ yɔrɔ dɔ la a sɔrɔli ka gɛlɛn don tɛmɛnenw na i ka kɛlɛ a kun ɲɛsinnen bɛ kosɛbɛ an ye kibaruyaw sɔrɔ dantigɛli mɛn da ye mɛn tigila ye ok ko kɔnɔ su
o kasi kan o de bɛ ladege mais a ɲɛnama a bɛ bɔ a yɛrɛ de da n bɛ kuma syndicat autonome tɔgɔ la comité directeur parce que bi ala barika la comité 40 ani kɔ de b'an bolo an bɛ taa yɔrɔ caman k'a daminɛ nord la ka se fan bɛɛ an bɛ taa kunnafoni balamɔgɔw ta ni ka n'a bila faamaw ɲɛkun tilenna na pour que u bɛ se ka mun k'a la waati mun na an b'o kɛ laɲini caman bɛ yen ni an ye congrès min kɛ le 20 mai 2017 journalistes ka yɔrɔ la an ye journalistes ka yɔrɔ ta an y'a ta kun min na o de sera bi parce que an ye journalistes yɛrɛ ta k'u kɛ seere de o de tun y'a to o don an ye maison de presse de ta an y'a loué de a ma d'an ma fu an ye wari de bɔ reçu b'a la e yɛrɛ b'o kalama an y'a ta a don ka journalistes k'an seere an ye congrès min kɛ bolodiɲɔgɔnma tɔn belebeleba dɔ bɛ polisi kɔnɔna na n'a bɛ fɔ o ma ko amipol ye tɔn ye olu saya waatiw la hɛrɛ waatiw la retraite kɔnɔna na wari de bɛ bɔ anw kun ka taa fara ɲɔgɔn kan ka anw ka ko dilan ni o ye olu de nana ni projet in ye k'a fɔ ko syndicat an bɛ fɛ ka projet dɔ monter un policier un toit polisikɛ kana sa luwanse la tugun an b'a ɲini aw fɛ ala kama hɔrɔnya kɔnɔ a ka anw dɛmɛ parce que aw de bɛ se ka fɛn dɔw kɛ gouvernement ɲɛkun tilenna na anw tɛ se ka mun kɛ mais anw bɛ se ka papier ladon papier ninnu bɛ se yɔrɔ la anw tɛ se ka se yɔrɔ min na aw don yɔrɔ ka ca e yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ an ko an y'a mɛn a don n'u ka chinois tun bɛ yen an nana yɛrɛ an ye kuma caman kɛ tagalen ɲɛfɛ an b'o explication di an ko bon nin ye fɛn min ye an ka hɛrɛ de b'a la parce que ni i ko ko baarakɛla k'a sɔrɔ siyɔrɔ t'a bolo i b'a sɔrɔ a bɛ baarayɔrɔ la hakili bɛ so polisikɛ kana sa luwanse la i banna bi sini k'i kan ka bɔ so kɔnɔ a b'anw bɛɛ lamaloya hali n'i ye ko dɔ kɛ États-Unis polisi la ou bien k'an k'a ye télé la a b'an tɔɔrɔ parce que le mot police la an bɛ jɛ o de la o kɔnɔna na an ko an sɔnna an y'a daminɛ depuis o don fo ka na se bi ma olu yɛrɛ ka gafew danna yɔrɔ min na e b'a dɔn Bubu ka wari ko a ma nɔgɔn parce que Bubu de ministre de l'économie bon ale nana Igor ni film kɔfɛ ale olu ka papier minnu abrogé ka olu bɔ yen k'u faga ka bɔ yen n'an b'a fɔ ma ko arrêté parce que ministre ta de arrêté o kɔnɔna na e ka nin studio kelen kan n'i y'a ye i ko n k'an sigi yɔrɔ in na n ma sɔn k'an sigi n nana an sigi nin côté in na n b'a kun f'i ye kuma in fɔra ka ne to nin siège kelen de kan o don o y'a sɔrɔ a tun ma nɔgɔ dɛ alhamdulillah mais bi n ye n sigi yan a ka nɔgɔn n kan ka n'a fɔ k'i yɛrɛ fo i ye baara ɲuman min kɛ ala barika la an ye caman ɲini an ye ba mugan ɲini olu ka gafe kɔnɔ mais an ye baara minnu kɛ ka se bi ma an donna yɔrɔ caman na n'an ko an b'o bɛɛ fɔ émission in n nana foli dɔrɔn de la o kɔnɔna na an fa n'an ka cɛkɔrɔba bandaw ka fara ministre Moribo Kone kan olu ye baara kɔrɔ don l'état a une continuité mais ni mun nana kɛ waati mun fana na o tɔgɔ tɛ se ka bɔ a la parce que papier in taara yɔrɔ caman k'a daminɛ depuis an ka directeur kɔrɔ mun tun bɛ yen ka na se général Salifou Traoré yɛrɛ ma ale yɛrɛ y'a ka avis di a se ye mun ye a y'o ka kɔnɔna na o dogolen tɛ ka na se bi ma ninnu y'a lawale min kan n'an b'a fɔ ko application bi an ye 1000 de sɔrɔ Jalakɔrɔbugu un policier un toit 1000 an t'a fɔ a ka dɔgɔ parce que an ka ca mais au moins ni mina ka bila balan kɔnɔ o ka fisa ni balan langolo ye an b'u bɛɛ fo fama da donna la an b'a hakɛto ɲini k'u fɛ parce que waati dɔw syndicat fana an bɛ pression dɔw kɛ a bɛ se ka kɛ kuma porokotolen dɔw bɛ se ka ye an kow la mais an m'a dabɔ tiɲɛni tɛ tiɲɛni kuma tɛ peut-être kow n'a nacogo de don dans le partenariat fɛn dɔw b'a kɔnɔ souvent an bɛ fɛn dɔw bila u ye souvent olu fana bɛ fɛn dɔw bila u ye n'an tun découragé la depuis 2017 ka se bi ma a tun tɛ kɛ dɛ mais ala barika la n bɛ Amipol président yɛrɛ fo n'o ye commissaire divisionnaire Mamutu Togola a dara anw na a dara a ka projet la a y'a dɔn fana denmisɛnnin minnu bɛ ka projet in soutenir mɔgɔ minnu don n'u ye ko minɛ u bɛ nɔ bɔ a la i bɛ ka ye décret bɔ k'a d'a ma le 24 octobre 2017 décret bɔra cogo di n k'a fɔra e ka réseau de kan ko polisi bɛna marcher mais o y'a sɔrɔ papier yɛrɛ t'a la kuma taara journalistes y'an dɛmɛ bɛɛ y'an dɛmɛ kuma taara fan bɛɛ ils étaient obligés k'an wele k'an ɲininka aw bɛna marcher mun de la le 20 octobre k'an fa n'an ka cɛkɔrɔba ko k'a fɔ an ye ka polisi jamana mɔgɔw tɛ polisi ka marché la nin waati in na 2017 octobre samedi le 1er octobre hakili b'a la émission in kɛra nin yɔrɔ nin plateau kelen kan kosɛbɛ an bolo yan o y'an wele an ko bon ni président ye mɔgɔ cɛw ma k'a fɔ aw bɛ fɛ ka moyen de pression min kɛ sariya kɔnɔ aw k'o bila ale bɛna décret d'a ma décret bɛ arrêté sanfɛ n'an m'o bila sariya bɛ kɛ an bɛ ka mun ɲini an tun t'o kɔ o de y'a to an fɛnɛ ko bon a ma se an k'a fɔ président ka papier kɛ k'a da anw ma décret ye fɛn min ye an b'a dɔn a ka suma dɔɔni an sɔnna le 12 an ye journalistes wele k'a fɔ bon policiers bɛna marche min kɛ sitting ko ninnu an y'a jɔ président de la république kama o kɛra le 12 octobre ala barika la le 24 a fɛnɛ ye mun fɔ a y'a kɛ o de kɛra décret du 24 octobre 2017 o gafe in bɛ nɔgɔya da minnu ni fɛn caman se baara in na bi ninnu de y'o lawaleya
bon do y'a sɔrɔ an ka ministre mun bɛ yen ale kɔni y'a ka avis di i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na k'a fɔ a ka d'ale ye a fana y'a fanga fara anw ta kan a ye ko caman kɛ o de y'a to an ko an bɛ se yan maliden minnu y'o kuma mɛn kunun il faut k'an ka segin ka na bi k'a f'olu fana ye hɔrɔnya na k'a fɔ an tun bɛ ka mun ɲini hali n'an m'a bɛɛ sɔrɔ an ye dɔ sɔrɔ parce que mɔgɔ 1000 n'o ye so sɔrɔ bi Jalakɔrɔbugu polisiw ka logement social ma jɔ anw tɔgɔ la mais an bɔɲɔgɔnkɔ dɔw bɛ yen kuma kɔnɔna na an y'olu fɔ mɔgɔ dɔw m'a faamu an b'a fɔ k'a lakile an m'a fɔ a ka minɛ an bɔɲɔgɔnkɔ minnu bɛ yen n'olu ye tentigi wɛrɛ ye a jɔra ka di minnu ma kanbila an m'a fɔ a ka minɛ de wula ka d'an ma dɛ an m'o fɔ an ka kɛtiw bɛ yen an ka fɛn bɛɛ bɛ studio in na yan an ko de komi a kɛra an bɔɲɔgɔnkɔ wɛrɛ ye an n'olu de bɛ kɛlɛda kelen na an n'olu de bɛ gɛlɛya kelen kɔnɔ Kidali kɛlɛ kɛra cogo min na 17-21 mai a ma dogo mɔgɔ si polisi caman sara yen yɔrɔ n'i ma taa kɛlɛda mun na i tɛ sa yen dɛ mais olu ka denbayaw ni n'a ɲɔgɔnw bɛ yen hali n'u y'i bila ka taa habu i bɛ t'i ka séjour kɛ ka segin ka na parce que denbaya bɛ so kɔnɔ i ni hakilisigi bɛ taa baara kɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen parce que polisi bɛ baara kɛ yɔrɔ bɛɛ o siratigɛ kɔnɔna na an b'o fɔ olu ye u k'o faamuya anw m'a fɔ ni o sira ye an y'a fɔ de a ka kɛ ka d'an ma bi chef militaire de bɛ fanga la o mais olu de b'a kɛ bi ka d'an ma wa o b'a yɛrɛ k'a fɔ syndicat tɛ mɔgɔ jugu ye n'i bɛ jama ɲɛfɛ don min na an ka laɲini bɛ s'i ma n'a sɔrɔ ɲɛlɛ wɛrɛ b'i bolo bɛɛ n'i ma yɔrɔ min faamu foli kɛrɛnkɛrɛnya yɛrɛ i yɛrɛ ta ye parce que i da ɲuman don an ka ko ɲuman na kosɛbɛ d'accord o faamuna président Buguna Danbɛlɛ fɛn min ye so 1000 o sɔrɔla mais polisi ka ca dɛ min sɔrɔlen filɛ nin ye a bɛna kɛ cogo di aw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ pour que nin kana kɛ mankan fɛnɛ dɔ ye aw ni ɲɔgɔn cɛ sabula polisi min bɛ Mali kɔnɔ n'i y'a jateminɛ a ka ca ni so 1000 dira aw yɛrɛ ye fɛɛrɛ jumɛnw sigi pour que a ka se ka tila aw ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ gɛlɛya ma don a kɔnɔ bon ne ye kuma in fɔ n ko porteur du projet bɛ yen anw ye défenseur de ye d'accord fo an ka aw yɛrɛ minɛ action du gouvernement ani syndicat an k'a bɔ ɲɔgɔn na an bɛ bolo kɛmɛ n'a fɔ an fana ka gouvernement parce que an ka wari b'a la kalo 1000 bɛ tigɛ Buguna sara la 1000 k'a d'u ma bi miliyari bɛ polisi kun an ye moto di mɔgɔw ma yan moto 3 ka 2 di dɔw ma yan n'a bɔra polisi bɛɛ ka wari la mais polisi bɛɛ ta min bolo la ne b'a la est-ce que y'a faamu mais e bɛ k'o critère minnu fɔ an ye an bɛ pole message mun kɛ siɲɛ dɔ in na mɔgɔ 3000 ni kɔ de ko k'a b'a fɛ olisiw bɛ o kɛra depuis 2017 yɔrɔ o fana ka jan dɛ fɛn o kɔnɔna na caman banna caman fana bɛ minnu ye so sɔrɔ parce que polisi dɔw bɛ yen olu ye so sɔrɔ logement social sɔrɔ mais an ko an ka mɔn tɔgɔ la de an tun b'o de kɔ mais a ka dɔgɔ i y'o mun fɔ o bɛ se ka ye ko kɔnɔna na mais komi faamaw tulo b'an na moi je sais que Bandaw n'a ye nin mɛn se bɛɛ b'ale ye bi k'a fɔ ko k'a kɛ batan ye o se b'a ye surtout a wari bɛ bɔ anw kun an ka sara la an y'o de fɔ u ye premier logement mun d'an ma ko yan'a k'a d'an ma an k'a dun a y'a minɛ n'a k'a don so la k'a d'an ma an y'a fɔ kɛnɛ kelen kan yan ne ni n ka vice président n b'a fɔ adjudant chef Sulemani Sanogo an ye fɛn caman fɔ nin ko in na an ye règlement de di faamaw ɲɛkunkilenna na fɛn o fɛn n'i y'a laɲini kɛ i bɛ ɲininka e bɛ k'a kɛ kun jumɛn na i ka nafa fɔ jamana fana ka nafa dɔ b'a kɔnɔ ni kow kɛra o bɛ taa polisiw ka so ci o ye polisi kelen ko ye dɛ an tonnen ɲɔgɔn kan jɔn bɛ taa an ka so ci o ka gɛlɛn an b'a ɲini Bandaw fɛ bi o se b'ale de ye bi k'a élargi so Modibo y'a ta kɛ ministre de l'économie y'a ta kɛ habitat mɔgɔw y'u ta kɛ mais ni u sera ka élargi ka dɔ fara kan i n'a fɔ e y'a fɔ cogo min na an b'a ɲini Bandaw fɛ ale bɛ se k'o kɛ hali n'a taara ale de bɛna a taa premier pierre da n'an y'a wele n'a taara ni ministre y'a wele ministre fana y'a se kɛ o tuma na hali sarifu minnu bɛ yen n'olu tun y'a baaraw kɛ an b'u bɛɛ invité mɔgɔw mana ɲuman kɛbaga ɲuman dogobaga ye zo ye faama minnu tun bɛ yen kunun ni ala man di dɛ u ye ko dɔ kɛ ko in kɔnɔna na a kɔni ma k'u fana sago ye 100% mais u ye baara kala u kɛtiw fana b'an bolo o de y'a to n'an ko nin ka dɔgɔ k'an bɛ banna ka nin t'an bɔ dɔw fana bɛ sɔn k'an kɛlɛ dɛ o ye tiɲɛ ye président Buguna Danbɛlɛ kumakan laban ka jɛmukan in kun cɛ o bɛ se ka kɛ jumɛn ye kumakan laban ye mun ye dɔrɔn o ye foli de ka se communication ma n'o ye presse mɔgɔw ye parce que waati dɔw kɛra an kumana fo polisiw tun bɛ dima an yɛrɛ kɔrɔ bi u bɛ k'a fɔ n'i ye ne ka téléphone ta k'a lajɛ a message de félicitation hali n tɛ se k'a bɛɛ kalan o yɛrɛ ko k'u tun bɛ dima an kɔrɔ ma dogo dɛ k'aw bɛna kuma radio ni télé la o yɛrɛ ma i ka renouveau parce que ko tɛ ko renouveau y'an ka télé so ye donc an ka télé so tɛ renouveau ye bɛɛ ta de bɛɛ ta don kosɛbɛ mais n'i y'i wele ni daluya t'i bolo i tɛ se ka na dɛ parce que journaliste jolenw de bɛ yan a jolenw bɛ yan dɛ bon an b'aw de fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw yɛrɛ bɛ nin victoire ta k'a attribuer aw de la parce que communication de ye nin gagné an ma marifa ta o mais sinon an ye marifatigi ye o de y'a to n ko ni ma na ka na sori fo a ka kɛnɛ kan
ngira ti wala parce que émission in fora yan folo de la mana la so chamana mais nkanga senga ta da damne na yande kuma damne na yande sigaro kele la efne bi sigaro kele la kosobe parce que horoya yim de kadi mal don yi nin kera kunu u sigara kana foli ke hal na sura ma yan kan o ke o kuma be seru bajan fu la ka hina la seru bajan de kara saube de kera sur la près du président de la république président Ibrahim Boubacar Keita parce que mo chama baraka fena ali première dame ay baraba ken fena madame Keita Aminata ay baram ken na on ba do ana siga fo mo ken ko ina on ne bi sa ko ka policier am ti no fe atatu kuma la ba nye befu na ngamba be wala do na to la émission bi tama dabo ne kelen kama ni ala sona ma ibina ngole ni nga staffu bina société mbe mi ami pol mo fena wele o kana o fena kana saka kuma yemu fo ne saka rondo jabi lu bo jabi ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka walemadɔ syndicat polisiw ka syndicat fɛn fɛn bɛ sanga in kɔnɔ ko syndicat sera 12 ɲɔgɔnna ma hali bi nin bɛɛ lajɛlen nin bɛ démocratie de ko fɔ nin bɛ an ka ɲɛmaaw ka faamuyali de ko fɔ sabula n'i ye polisi ta ale ni porteur tɔw tɛ kelen olu ka statut particulier b'u bolo an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka aw walemadɔ Buguna Buwa Danbele n'a ka tɔnden bɛɛ lajɛlen ka aw fo aw ka timinadiya la ko hali bi ala ka laɲiniw sabati sanga in kɔnɔ an bɛ adjudant chef à la retraite polisi do fɛn min ye Yaya Dunbiya Kabala a n'a ka denbaya u bɛ lamɛnni na ka taa se an ka cɛkɔrɔba ma Cɛlɛ Amadu Tunkara k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u walemadɔ i bɛ fiɲɛni b'an senkɔrɔ madame Kulibali Bintu Napo an bɛ an ka maa welelen bila da la an bɛ tila ka segin ka don ka an kolonkolon ka se Segu général de corps d'armée Amadou Aya Sanogo ka taa se Imam Mamu Diko u ye bilasirali minnu kɛ an ka faamuyali sɔrɔ laɲini ninnu kɔnɔ samedi tɛmɛnen Segu kɔni a fara i b'a fɔ ko dakɔnɔ ye fiɲɛni b'an senkɔrɔ an ka maa welelen bilasira ka Alaw tala fo ka barikada ko don bɛɛ n'a dugusɛjɛ kan don bɛɛ n'a tiɲɛ don sibiri tɛmɛnen Segu n'o ye an ka 4e région ye Segu bugudaw ka taa se a dugu ma ka taa se arrondissement ni cercle bɛɛ lajɛlen ma Segu fara i b'a fɔ dakɔnɔ ye sabula Segukaw tun ye wele bila Amadou Aya Sanogo ko a kana sabula olu dɔ don maa ma bɛ n'a ye degun sɔrɔ a ka kasoladon san 7 kɔnɔ ko a kana u k'u ɲa da ka sabula bɛɛ tɛ se ka se Bamakɔ yan a y'a kanubagaw u bɔra Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnyala Kati ani Bamakɔ région tɔw k'i kun da Segu kan kɛnɛ in kɔnɔ général de corps d'armée Amadou Aya Sanogo a bɔra ka bilasirali kɛ ka walimadɔ kɛ ka ɲɛsin a kanubagaw ma ka ɲɛsin a mansaw ma ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ kelen bɛ ka kulu sigi ale tɔgɔ la kanu kosɔn nin kɛnɛ in kɔnɔ aw ni ne an ka jɛ ka Amadou Aya Sanogo a ka bilasirali lamɛn miniti 6 don. N ye kuma damadɔ min lasa ma n ko n bɛ foli kɛ jɔn ye o y'anw nafatabagaw ye a bɛɛ kɛ a bi mɛ n ko kulu anw tun bolo avocat tɛ wariko ye mɛ wariko tɛ ja avocat bɛ taa dɔ de la a bɛ taa ko dɔ de la ka tugu o kɔ fɛn de kɔfɛ ninnu y'o de yira n na k'a daminɛ cɛsolo la yan a tɔw bɛ yen n ko filanan ni min sɛgɛnnen don a ka justice la a kana sigi a la halisa magistrat b'an bolo u bɛ droit fɔ a bɛ se ka k'a tɛ fɔ i ɲɛna waati n ko tɛmɛnen kɔfɛ ne bɛ yan bi aw cɛ ma ne ko ni mɔgɔw kumana mɔgɔw y'i tɔɔrɔ u y'i lagosi u ye ko sugu bɛɛ kɛ o bɛɛ i kɛnɛma jɔlen don i bɛ mun fɔ bilen o de kama ko kuma ma fɛn kɛ o ma ne bali ka na n balimaw fo bi tɔɔrɔ ma fɛn kɛ o ma bali ka na n balimaw fo bi ala ɲɛ bɛ na segu ɲɛkɔrɔ mɔgɔ ma y'a fɔ mɔgɔ ma y'a tiɲɛ ne ko ka ala ɲɛkɔrɔ ne yafara bɛ ni yafara bɛ ma ne tuba tɛ maa si kɔrɔ dɔ y'a ta fɔ parce que a bɛ se kuma la dɔ y'a ta fɔ nkalon de ka d'a ye dɔ y'a ta fɔ a t'a ɲɛ dɔn dɔw yɛrɛ ta ye fo ka jeni lagosi ni ko bɛ s'o la ne tɛ kɛ a wɛrɛ la o kuma i ta ma mago ɲɛ an k'a tɔ di ala ma ne yafara wa maa o maa ye n kanu n b'a ɲini aw fɛ a ka yafa aw ka yafa u ma aw ka yafa kumalankolonfɔla ma aw ka yafa lakalikilatigiw ma u m'a ye u m'a min maintenant n ko n bɛ min fara o kan kuma in n'i k'i b'a lakale kojugu an y'a tugu bɛɛ mɛn
ngo menne kofe ne sorati mbe baraka sorati ali kono ngo kulu kula ku jarmela awni nugu jimali blema me bi ne min jole flaw kono soratu kulo bena sambi sabani saba sorati anyo ne ka kono sambi saba ani saba nde kulu sorati o kono na kita fenye fanya le ba nye pie to mutu bunda lele kidal nye santan saba ka kono tanye koy bon limite avec un main dont on l'a rêvé dans le monde oui faut que je regarde les phénomènes les phénomènes mais on est qu'on partit sur ça on dit on a mis donc bon ça la premier quand tu me dis mais on a pas comment pour donc vous va ça va mais ni c'est la phénomène n'a vu jouer phénomène kai va ngo me ni fefe ni fara politique ko ne va tu fara armée kanake parce que ni yati ka politique à trazo ngoni fiye programme ni yati ete programme ni ete rekele iti ka téléphone la wa para li sécurité ngo ma ni na be fa ifara no ga ala de kama mali me robna bi be ki prota ti ko ay fa no ga procès ma foka bandaw de bele ma to ko ngaw ma solasia ko pembe ka be kilo mali kono ka joro de ka jamana lakana aw ka se ka sunogo aya deme on a tous intérêt ni ko re ban on a bla problème ama klare ala sabo aw sabo ndena se ka bo kuma kono na man fofo kamba fo docteur me kuma no ko ko le malade infecté apporter pour affecter les loups moi j'étais infecté vous étiez affecté tout à fait mais c'est vous kuma teleda yemi yebi wante na tumfora ni mbeka na wale mina dotina na tumfora kana kini du dotina ne taw bolo to do mais kanuni horonya bi awse ni mele wasa okuma sini toma ame soli ka mel la kala jugula e ko te ngora ti bukai ka bayda awo ala kareta la kale jugula ne bali budi general 4 étoiles il du mali ça le projet ka ti mat Mate malola maka kuma to lasa mais bi anto keneka ne na mbade wu bon auta kofre amna nye yoro wore ambar mo ko mata ka ta fuli blula we kanudi ube ko mi no de so o kuma mani Allah subhanahu wa ta'ala fe ali bi na be ma ka tiri na be ma no be ta su ala ka ke he ya rabbi ya ba alfa jamana ala ka la kana jadi man ko ala ka ba ala subhanahu ala ko la kana ala ko kisi ala ko ta ake to ko la sallallahu alaihi Salim Amaru aya sanogo mon général ne koni ne yafara ne sori Ibrahima Diallo ne yafara billahi bintu ka akli jiginke biya kunyogo ye Amaru aya sanogo segu ka kunye wole blama mbe segi akan maw bora Mali fantan nan bela jele ki kunda segu ka kati Bamako segu dugukoro law du kunte ni dunan be se ka bismillah romi ni romi na kun falente dunan jigiron hotelu belajele ka a belajele fa iba fuko dakono ni segu kaw bora bugudawla togodawla dugu kono kata se ika foya bala arrondissement ni cercle ma ki kun da segu ko kata Amadou Aya Sanogo ka woli man don Amadou Aya Sanogo fene kana foli bla aye segu kaw ye akanu magaw ye korofo min naw bora kala me sanga inkono akoko bela jelen ka yafa wallahi ne re suri Ibrahima Diallo ne yafara al ne yafara Amadou Ayama ne yafara bela jelema sababu la fanenun kera banenun kera galon deranna fembe forma sanwulum la inkono ko fendirama ne ko ngone ta kelete Amadou Aya ka kele mami ka mine ka bla kasola sanwulum la ate kiri ate bla ani mado minena olu fatura kasola do be ube kasola u ka saraw tigira do kera badabaga towye ne kongo o de man nga kele kunfle o muga munu be bolola
u ka laɲini kɛra min ye don tɛmɛnenw na ko a ye kɛlɛkɛminɛ ɲini aw ka di an ka lakana tigilamɔgɔw ma olu tacogo filɛ kaso la min bɔra kɔnɔ n m'a fɔ a y'a jo b'a la n m'a fɔ a y'a jo t'a la ne ko min bɛ ka kɛ sariya tigilamɔgɔw fɛ n'o ye kiiri tigilamɔgɔw ye n ko de man ɲi n ye nin de fɔ san 7 n b'a kɛlɛ la fɛn bɛɛ fɔra n ma ni n ye fɛn sɔrɔ la Alahu Tala ye maa seere ye ni fɛn dira n ma Alahu Tala ye maa seere ye mais Amadu aya ne yafara mon général ne yafara bɛɛ lajɛlen ma ka daminɛ e yɛrɛ la fɔlɔ n yafara an ta tɛ mɔgɔ ko ye jamana ko don ni segu bɔra ye an bɛ ka labɛnw sabati an b'an kolokolo ka an kun da Sikaso kan 3e région Sikasokaw ko Amadu aya Sanogo n'a ka jama k'u ka se Sikaso sabula ko wagati dɔ la a mɛnna Selenge a bɛ yɔrɔ jumɛn fɛ dɛ ko an ka hakili to o yɔrɔ fɛnɛ la dɛ ko jama k'i kun da Sikaso kan labɛnw bɛ ka sabati Bintu an ka bɔ o minɛn kɔnɔ an ka taa Imam Mamudu Diko belebele in ko trophée dira a ma trophée min i ka fɔnya b'a la Organisation internationale des droits de l'homme ko Mamudu Diko ka wulikajɔ diɲɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnyala farafinna ani Mali kɔnɔ fɛn min ye basigi bɛ se ka na cogo min na a jɔyɔrɔ bonyana o la kosɛbɛ maa dɔw u ka tɔɔrɔ kama ko a ka wulikajɔ o tɔɔrɔ in o bɛ se k'a bila kiiri minɛn kɔnɔ cogo min na ko ka tiɲɛ fɔ sariya tigilamɔgɔw fɛ ko a ka wulikajɔ barika bonyana nin kɛwale ninnu na kɔlɔsilikɛlaw ye jateminɛ kɛ minnu bɛ sariya bunakun kan u ye trophée ta k'a di Imam Mamudu Diko ma nin bɛɛ lajɛlen kɛra kunɲɔgɔn in kɔnɔ Imam Mamudu Diko a ye dantigɛli kɛ an ka jɛ k'a yɛrɛ fana lamɛn kɛnɛ in kɔnɔ. An ka dunanba minnu nana k'u fo ka barika da u ye u nana bonyamasegin min k'an ye bonyamasegin min don a kɛra jamana de ye a ɲɔgɔnna minnu kɛra jamanadenw yɛrɛ fɛ yan maa fɔlɔ minnu y'a kɛ jamana in kɔnɔ o ye forum libre de jamanadenw olu de ye n wele k'a fɔ ɲɛna e ye fɛn dɔ kɛ anw ka kan ka o bonya jira jamanadenw n bɔra jamana kɔ kan maa wɛrɛw y'a ɲɔgɔnw kɛ ninnu nana bi n ye min fɔ n bɛ segin a kan min kɛra a diyara n ye nka n tɛ se ka waso n tɛ se ka n kama kɔrɔta n tɛ se k'a yanga a maloya bɛɛ na ne ka n kama yanga ni médaille ye nin jamana in kɔnɔ bi fɛn o fɛn kɛra ne ye n daminɛ k'an sigi n ma sɔn ka kuma médaille ninnu dilen kɔ parce que fɛn dɔ bɛ n dusukun na ni médaille ninnu tɛ ne ta ye minnu ta don o ye jamanaden minnu binna jamana ye minnu joli bɔnna minnu ye jamana in to yen minnu y'u yɛrɛ di jamana in ma ka taa 1960 fo bi ni minnu binna jamana in kunkɔrɔ a caman ni maaw bɛ jansa olu de bɛ jansa n'o tɛ anw tɛ ولم تنتمي للحق مطلب نائم ولكن هو المقدار من آل هاشم ودام جده من قبل نشأة آدم وأسماؤه في الأرض من قبل تردم. Nafɔ ni jansa bɛ kɛ olu de ta ye jansa ye ne ka bɔ ka fɛn dulon disi la bi ka yanga walima ka jama fara ɲɔgɔn kan k'a jiri u la k'a fɔ ko nin kɛra n ɲɛna walima nin kɛra n ye bonyana tiɲɛ yɛrɛ la n dusu kami-kaminen dɔw la ka jamana in to a bɛ lahalaya min na bi n'i ye jamana in jɔ 100 jamana in k'a da 100 a bi 8 bɛɛ lajɛlen jamana in foyi tɛ yen a commandant tɛ yen a garde tɛ yen a l'école-so tɛ yen a dɔgɔtɔrɔso tɛ yen e bɛ bolo fifa o jamana in kɔnɔ ka waso ni jumɛn ye e bɛ se ka waso wa o de la ne ko n ko fɛn in dira n ye a diyara n ye ni mɔgɔ nan'i bonya a bɔra yɔrɔ o yɔrɔ n'a ko n nan'i bonya a kɛra maa sugu o sugu ye n'a ko n nan'i bonya maa min ko n nan'i bonya i bɛ mun kɛ i b'a kunbɛ kɛ
ka bismillah ba ko ka bismillah be ta foni bonye ko lunuma mais o ko lunum be ko wi munu mo manganga siguluka ala kulli hal mo ko ni nim wonna na ko nani bonye e ko ngore bi bolo ni bismillah te fa wala ti bolo ni bismillah lita atigi mana sanu ni fa mana wari ni fa mana fo ni fa ko nani bonye e be mun ke bismillah bo bismillah bo on ya tikla bo bismillah nga yere ba do ni ala che ka fo yi wasalinde exactly kamanyanga ambe jamana ko no bi o de la ngombe kuma jeunesse kanyeshi jeunesse parce que ka ta 60 la fobi de mona yimbe ni lo mulambayina jeunesse be wuli ay kalaw bela dilenke kabini 60 fobi jeunesse de be ko nyama na sara yoro do la ko yimbe jo mais mawo be nyina min go kele min be ke horoya ni dambe kama o te ban do don tala ay tant que mo be bulula o kele be sina ni ma mi ya do yi hakla ka ko nya soro ndabu ay be fula itake mo tsaka da madun ko horonya bo fula non kele min be ke horonya kama abeke dambe tiya kama abeke jamana yere woloya kama o kele te ban ni fere soro la ka joshi ni abitla ka wuli akuma kanyeshi jamana dewma kerengana yana kanyeshi jana sim ko mun be sena anga jamana kono be ne ba law mo wara be jamana in fando wula a caman b'u bolo u ye jamana minɛ marifa b'u bolo u bɛ mɔgɔw karaba k'u don u dunga da fɛ anw bɛ diinɛ min na karabali diinɛ tɛ maa wajibiya k'a don a da fɛ o diinɛ tɛ i sɔnna ka tugu ala kɔ i yɛrɛ ye o diinɛ de don karabali tɛ o tuma anw ka jamana a bɛ fɛn fila ni ɲɔgɔn cɛ minnu b'a fɛ ka karaba diinɛ tɔgɔ la ani maa wɛrɛ minnu fana bɛ yen bi ni jamana in ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ olu de bolo kuma tɛ anw da an minnu ta ye jamana ye a de min dɔn c'est que jamana in problème bɛɛ toutes les questions de souveraineté sont discutées dans les salons des chancelleries étrangères. C'est une remise en cause de notre souveraineté que nous ne devrons pas accepter. Amangango, anga horaya na ndambe mini. Anga yere woloya korode ya anga jamana ya ndai. E fando fe mkoto ba ka ankaraba. Dina fan fe marhabu bolo fanga kusabe. Fando mu bana fe ma wero be kuma tambolo ani karu be kuma anu te kuma awbe ninge ate ninge. Mais écoutez, que la souveraineté, pour un béni, en d'ailleurs il est au béni, il est au loya au béni, mais on peut se casser au kanga. Non. Al-Imam, Al-Alim, Al-Alim, Al-Mujahid fi sabilillah. Al-Fariqu, Al-Zakiyu, Al-Zakiyu. Man no fo don de be ko wura ne be kuma in bo parce que ko be di ko kunga do retew tout mon crime c'est d'être un imam ne almami o de balawi be ne kunta almami ne fawre kuma wɛrɛ bɛ fɔ nka ni alimami ye o de ye ko in bɛɛ ye. lamɛnjɛrɛjɛkulu
mbe awfo amunu sogone be anna sanga in kono imam Mahmoud diko aye dantigeli mi ni akira kene kan kene mi ni trophée fene sur la affaire Organisation internationale des droits de l'homme jamana chama maw farla ngo kana trophée da ama akake wolela aye wulwule kan bla au conseil islamique ma o ka wuli ka jo o kɛra sababu ye bɛɛ ni client o kana farabugu ko ka au conseil islamique fana fo o la maa kelen walima maa fila an bɛ se k'o ta kɛnɛ kɔnɔ ka jamakan in datugu sabula wagati kɔni tara kosɛbɛ an ta ye faso ko ye nɛgɛjuru sira filɛ aw bolo 20 80 08 08 dɔ bɛ da la aw ni sɔgɔma wa alaikum salam ni sɔgɔma an b'a i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min Abdullahi gara bako jikorna se Abdoulaye bako jikorna se kaw dun wallahi trustul ambu vele gelonde trustul ambe minute kelen di ma okay ini ke solo go willa a jaranye ini ke kono foni dini manna o jaranye an wona bi mi fodro aya sanogo ni kera gabba ji bonen tichi ne aka akilita yirala aka kumakan mu aku koloshi abi kumakan mu bada ka yesu jamama jarama aku lege o kose imamu diko terfe dirama ala re kuma de fo gabba ko terfe kuni oti yange ale bolo ne bari mi fo dro ay mi fo jeunesse ma anga nyoma mi anga kan yere ni election nana anga fa kemen nan wa kilo na kemen sila ango yeko trin anga le mo mi yedde matibi halala do abayre do ati gorum ferla te yurgu mo te business mo te anga election kai wala fa ani kololo mi na anga sera bola sino mali fantan jamana te d'accord min baga doro tel balia ani labir balia ora de anga yemuka d'accord mais mi sera en bola na yo ke nan ka to ayo wa kele ka to an sera bola merci mais tellement ni ke nan ni wa kele mi sena after an yero so d'accord Ablaye fo nyal kira daga message ni la so de ni ke so de willa merci beaucoup anga fo de donc fo de foli jaranye halaka kanuto malaba anga makleni ka jamaka inda tugo bintu 20 80 08 08 minute kelen d'accord afomna oni sokoma allo an sɔgɔma miniti kelen b'i bolo i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ yɔrɔ jumɛn Mamadu ka bɔ Badalabugu Badalabugukaw dun basi foyi t'u la yen nɔ bisimila miniti kelen de b'i bolo ok bon sisan problème yɔrɔ min na sisan ne tun bɛ fɛ n'i ka numéro sɔrɔ a ka di n ye n ka kuma privé la n ka tigi na basi bon ni n tilala kuma b'a la numéro ka fi ne yɛrɛ ka taa o ka di ne ka numéro dili tɛ basi ye ni mako b'o de la an b'o di ma ka jamakan in datugu wagati kɔni sera ka ban i bɛ se ka numéro ta n'i bɛ se ka ta yɔrɔ in na 76 oui 27 oui 40 oui 36 6 bisman wɔɔrɔ merci beaucoup k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw walemadɔ sanga in kɔnɔ bintu nin bɛ dansigi an ka jamakan na wagati min sugantira ɲɛmaw fɛ moribo sanogo n'a ka jama k'o di an ma o wagati nana cogo ibrahima sanogo yan fo gɔnna a fana bɛ lamɛnni na sanga in kɔnɔ ka taa se cikɛnija numéro 2 a n'a ka